لبيك صفاني مروة لبيك أني لا من الله لبيك مقام إبراهيم لبيك أني لا من الله لبيك وهجيدهم باب لبيك أني لا من الله ambalma sharif la tv la jiba mo bela jinen fon islamia ka fuli no yala ka kishina ka hinna ka barka me Allah taala deli ala ko ke ka anni aw bela jelena bo aw bismillah aw ka jamu kan hukmu ko nala no hiji kuna foni hijam kam misile no sharif la tv la ka kuna foni dafalen di awma hiji ko nyaw bela jelen kan kam na dem ne fogata si kunce yorola ame do ke islamia bela jele ani jien ma bela jele bana jugumi ni abi yala la anni nyonche no coronavirus yi ame Allah taala deli ala ka an kishi a toroma ala ka an kishi a kololoma amada keleme ka jien ko bela jele na sumaya hay hiji bara wire sumaya baddo nino a bara ko nala ka da nim bana jugin ka meme mun na jien kono nga ambe ladili kamindi bela jele ma o ya an jija anga kenya tigila mo be ka ladili kan munun di amma anga baraka ni o ladili kan ye wala sa am se ka kishi wa kololoma o ladili kan la kuma baddo islamia re tabulu do no saniya anga jiya wati bela jelna safne ka ke amulo anga tege ko wati bela jelna safne la kenya na islamia be seljita wati bela jelna adogale shin duru kile ko na la fardaw bela jelen kofe ka selji kro khra yo fe nyumay on ni be seljita wati be shin duru mi ka seljita la fardaw bela jelen kofe ijiya safne ka kibru itege ko safne la ki tege jaya ikasoro ka do selji konnala ibobo ikaso isenyusi ika itege ko safne la aka chala oni ladili kan to mun fora kada o kan nanye barake ni ala be ankeshi banan kolloma melaw tala deli ala ka dagabo andala ala ka takabo andala hadi bi anga hiji kuna foni konnala bi anya la nyini kan hiji kuna foni ke hiji kuna foni kan kan ni kadaka mamunu hakdi bala avril kalo min ni anfla kono akle temps ani fla samba fla ani temps ani kononto yiriba do bina anga jamana en konnala avril kalo kle temps ani fla o domi ni atenyina ko anga ni jemu kan hiji kuna funi a cheba do tarida o te mawere no alhaj buna nyang ni avril kalo temele samba fla ani muwa avril kalo kle temps fla samba fla ani muwa aka fatuli sankele dafaren soro nin kenen tunye anaga je kenedi a joro tunga bo hijira kosobe o kama anye ala nyini bi ka bi jemu kan ta ka bonya bela jirendi ankaramo ani ambarake nyon elhaj buna nyangma ambe segin kofe doni ka haklijinke elhaj buna nyang ay hiji laba mun minke no 2018 ay bara minke o konnala o bara make bara dole ka da ka fara hiji temelen kan ni Allah taala sonama ay tawafu minke ni hiji dewe 2018 la fokata se tawafu temelen kofe ay dakhunya flami fo angaje anga ulaje nyonfe innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika e masami ni be dusukuna ko don ika on labo ka firiya dibiula ani wala jugu dibi kata yelewna antigi ala ambi deli ka hinewla ani ka yafa ani ka kisi sabo jurumuna koma ika an kunadia ni alijina soroli ika an kisi sabo tasmama antigi ala ika an kari ni fenye yan garzigamina ika barka dum anye fenna yemin bi ama وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا
ala limaniya o kɛ kanu fɛn ye kana an dusukun i k'an dusukun masiri ni limaniya ye kafiriya walew ani dansago walew ani ala kotaw i k'an kisi ka bɔ an tigi ala an bɛ tanga ɲini fɛ i k'an kisi jɔ dana idara sijani kɛnɛ ala k'a d'a ma labanko ɲuman ala k'a d'a ma ka denbaya ta fanga ala k'a nɔgɔya alikaba yeli ala k'a k'a ma hɛrɛ i so in ala de y'a bonya n'i yɛrɛ y'a ye i b'a dɔn ko dɔ b'a la i b'a dɔn k'a fɔ k'a ni foyi tɛ kelen ye mɔgɔ siɲɛ fɔlɔ ye k'a ye a bɛ fɛn dɔ k'i dusukun na o la ala y'o bonya min kɛ so in ye o kɔrɔma n'o barika kama ani hami minnu sera ye ala k'o tila ani gɛlɛya minnu sera ye ala k'o wuli ani bana minnu sera ye ala k'o furakɛ hami o hami min b'an na a dogolen n'a bange ala k'a bɛɛ dun an ka jamana ala k'a basigi ala ka bɛn don an ka jamana kɔnɔ ala k'an ka jamana lakisi ala k'an ka jamana tanga ala k'an bɛɛ mɔgɔw ye ala k'an bɛɛ hamiw kunna iji ala k'a minɛ ala k'a tɔ nɔgɔya ala ka imura dafa ka iji fana yira an na kɛ ko ɲɛ a seginna an bɛɛ ɲuman ye ka an ka jamanaw kɔnɔ hɛrɛ k'an ka laɲiniw sabati k'an ka ɲinifɛnw nɔgɔya ala k'an bɛɛ jigi tugu ala k'an bɛɛ sutura ala ka bɔdaw k'an ye ala k'an bɛɛ laban ye an ka jamana ala ka hɛrɛ an ka jamana ala k'a basigi ni kira hɔrɔma ye ni kuranɛ bonya ye salli ala rasul. nin tɛmɛlen kɔfɛ nin de tun ye umra an ka hijiriw selen Makan jamana kan o ye umra baara fɔlɔ minnu kɛ o de tun ye nin hali bi Bunaɲan umra baaraw tɛmɛlen kɔfɛ a ye a ka nisɔndiya kuma minnu fɔ an ka jɛ an k'olu lamɛn. ala fo fɔlɔ ka ala wale ɲuman dɔn ka ala barikada ala min ye an dɛmɛ ka nin baara in kɛ azan serifila n'o ye an karamɔgɔ Aseyid Sherif Usman Madana Haidara ale ye taama jɛkulu min labɛn silamɛw dɛmɛni kama u ka ala bato cogo la ala yɛrɛ jati ɲɛda kosɔn an bɔra Madina ka don Maka yan ka bɛn tɛnɛndoya ma donc ka bɛn tarata fajiri ma dɔrɔn quoi an bɛ se k'a fɔ ka bɛn tarata fajiri ma parce que an ka kare ye fo kare 9 mɔgɔ bɛ taa fo maa 400 na donc bɛɛ bɛ yan sɔrɔ wagati min o kɛra ka bɛn fajiri waatiw ma fajiri seli kɔfɛ mɔgɔw tilalen daraka dumu na n'u lafiyara an ye jamakulu tilayɔrɔ ma 4 ne ni mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 5 de taara alikaba la bi sɔgɔmada in na daraka dumu kɔfɛ cɛ ani musow la an ye tawafu kɛ siɲɛ 7 dugawu minnu kan ka kalan o la k'u kalan ka tila ka safa ni marwa kɛ siɲɛ 7 dugawu minnu kan ka kalan k'olu kalan ka tila ka dɔ bɔ kunsigiw la ni an ka imura nɔgɔyalen an seginna ka na an ka hôtel da la n'o ye Duratul Khayri an bɛ o hôtel de la bon alhamdulillah an bɛ ala fo ala de bɛ fo dɔrɔn sabu ala y'a nɔgɔya mɔgɔ 2 ɲɔgɔn kuma sera ka dɛsɛ an na mais ala y'an dɛmɛ o n'u ka dɛsɛ bɛɛ ala sɔnna u sera k'a kɛ mɔgɔ minnu b'an na n'u y'an ka kumakanw faamu parce que anw bɛ baara in kɛ mais an kelen tɛ se mɔgɔ minnu ye hijidenw ye n'u ye karamɔgɔ kanu ni dusukun ɲuman b'u la olu bɛ jɛ n'a ye ka fara an kan se tɛ minnu ye k'olu dɛmɛ olu bɛ se ka baara in kɛ cogo min sabu silamɛya ye ɲɔgɔn dɛmɛ de fɔ o la an bɛ tamatuw de kɛ n'o ye ka imura kɛ imura kɔfɛ ka sɔrɔ ka hiji kɛ o la an y'o imura de kɛ sisan anw ka imura kɛ nɔgɔyara an ka groupe 2nan tuma min na ne tilara tawafu la n y'olu wele olu fana wulila olu bɛ yɔrɔ min an bɛ yɔrɔ min sisan olu bɛ alikaba kɔnɔ groupe 3nan fana bɛ labɛn na olu bɛna bɔ ka taga donc an b'a bɛɛ kɛ ta nɔgɔya kɔnɔ degun tɛ k'a la sabu jama ka bon ni jama ka bon n'aw mɔgɔ 400 kɔ n'aw n'u bɛɛ taara aw b'a ye degun bɛ k'a la dɔw bɛ tunun o kama comme karamɔgɔw ka ca an na guidew ka ca o la an bɛ jama tila k'a kɛ groupe ye i bɛ se ka groupe mun ka baara kɛ k'a ɲɛ ka sɔrɔ e tɛ degun olu yɛrɛ tɛ degun an b'a k'o cogo de la bon ala y'an dɛmɛ a kɛra an ka hijidenw kɛ u bɛɛ nisɔn ka di sabula an tilalen baara in na an taara ala kɛra bangeyɔrɔ yira u la ani zamzam kɔlɔn transféré la ka robinet tuyau bila yɔrɔ min an taara o yir'u la ani an ba Khadija ka du yɛrɛ tun bɛ yɔrɔ min an taara o fana yir'u la o nisɔndiyara bato in fana an b'a dɔn a kɛra kɛcogo la wa an jigi b'a kan fana ala y'a minɛ o la an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn karamɔgɔ min ye nin sababu ye ala k'a mɛn an bolo sijan ni kɛnɛya ni lafiya ala k'a d'a ma labanko ɲuman ala k'a d'a ma a ka denbaya ta fanga ala k'a nɔgɔya ala ka don a ni juguw cɛ a ye silamɛw jigi tugu a y'u wasa an y'o de fɔ maison haji la an ko i tɛ karamɔgɔ dɔn f'i ka na yan n'i sera yan a ye min kɛ yan ni o nɔ bɛ ka waleya bi i b'a dɔn cɛ min don o la an b'a ɲini ala fɛ ala k'a mɛn an bolo ala ka don a ni juguw cɛ salamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu an bɛ dɔw kɛ ala ka nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ hinɛ ka taa an karamɔgɔ ani an balimakɛ ma
no ye Elhaji Buna Nyangi a bɔra ka duwawu minnu fana kɛ jamana ye ani an karamɔgɔ ye Ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen jaabi ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ziyaraw fana ye hiji baara kɔnɔna dɔw ye hali ni a tɛ jate hiji baara yɛrɛ fɛ ziyaraw fana b'a la ziyara ye ka t'i senda Alakira nɔw la Alakira nɔ minnu bɛ Maka ani Madina o baara fana Elhaji Buna Nyang a bilara hijidenw ɲɛ ka taa ziyara baaraw fana kɛ fo ka taa se Arafa don ma n'o ye hijiba yɛrɛ don ye Elhaji Buna Nyang a jɔyɔrɔ bonyana Arafa don fana a ye min kɛ ni hijidenw ye ziyara kɛnɛw kan fo ka taa se Arafa don ma an ka jɛ an ka o fana lamɛn. U bɛ lakɔ kaba se misiri parce que kaba nɔgɔ nana don kira ni tile cɛ nin kɛnɛ de kan cɛ dɔ ye baya kɛ Alakira bolo Alakira ka waati kɔnɔna na ka tuubi Alakira balimakɛ bolo Jafar ko Najasi a bɛ bɔ Afrique Éthiopie tuma min na Najasi fatura Alakira bɔra ni silamɛw ye ka na su kan seli ka su kan nin kɛnɛ de kan yan ka sɔrɔ a yɛrɛ t'a ɲɛkɔrɔ salatul ghaibi kira y'o kɛ nin kɛnɛ de kan yan donc o kama kira yɛrɛ tilala k'a fɔ ko a ye nin kɛnɛ in to yan Madinakaw mɔgɔ si kana so jɔ a la a y'a to yen ko a ye nin kɛnɛ in to yan ko an bɛ to ka na an ka selicinin kɛ yan an bɛ na an ka seliba kɛ yan an bɛ na an ka sanji aladeli seliw kɛ yan kira ye ladili kɛ k'u kana so jɔ a la ko a kɛnɛ lankolon to yen tuma min na kabasen donna kira kɔrɔ a kɛra tamaseereba ye o kama o y'a yɔrɔ to yen nɔ Alakira ye Najasi su seli yan kabanɔgɔ kɛra donna Alakira ni tile cɛ nin kɛnɛ kan yan a ye selicinin kɛ a ye seliba kɛ a ka to yen nɔ donc misiri jɔra la tamaseere kama ni hijidenw nana an bɛ n'a yiru la u b'a ye k'a ye Alakira jɔra ye o siga t'an na a ye Ala deli yan Ala y'a ka dugawu jaabi o siga tɛ anw na a ye mɔgɔ ɲuman don su seli a ye selicinin ni seliba kɛ yan donc e yɛrɛ nana jɔ kɛnɛ kelen kan k'i ɲɛ d'a kan o ye hinɛba de o ye hɛrɛba de donc o la misiri de filɛ nin ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an nafa n'a barika ye Ala k'an nafa ni misiri barika ye Ala k'an nafa ni misiri barika ye o la yan de y'an ka misiri fɔlɔ ye an bɛna bɔ yan an bɛ taa Seydina Omar ka misiri la an bɛ bɔ yen ka na Abubakar ka misiri la an b'a kuncɛ ni Ali ka misiri ye n'an bɔra an bɛ taa dugawu jaabi misiri la misiri dɔ bɛ yen ko dugawu jaabi misiri o tuma na ni Ala sɔnna a ma n'aw yɛrɛ ye yen dɔn a y'aw jija ka taa aw ka Ala deli caman kɛ yanni an taa waati cɛ n'aw taara aw bɛna a jaabi ye siga foyi t'a la o la an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an ka ziyara minɛ mɔgɔ minnu kɛra sababu ye k'an bila ka na Ala ka hɛrɛ k'u ye minnu nana u yɛrɛ ka wari la Ala k'a ji di an bɛ dugawu kɛ yarabi an ka jamana a bɛ kalafili min kɔnɔ Ala k'an ka jamana ɲuman bɔ a la Ala kana fitina se an ka jamana ma kalafili Ala k'a kuncɛ hɛrɛ la Ala ka segin n'an bɛɛ ɲuman ye Ala k'an ka hijiw minɛ Ala ka segin n'an bɛɛ ɲuman kisi nɛɛma b'a ma a ko an k'a dɔn an ka bi don in don na belebeleba don ko sabula ko don si tɛ yen don min ka bɔ Ala bolo ka tɛmɛ kalo in jɔli tile fɔlɔ ka taa se sini ma ka tila ka hadisa wɛrɛ fɔ k'a jɛya a ko don foyi tɛ yen don min ka bon Ala bolo ka tɛmɛ Arafa don kan don min fasamantiyalen don min fasamantiya kɔrɔtalen don ka tɛmɛ Arafa don kan Alakira b'a kisi nɛɛma b'a ma ko an k'a dɔn Arafa de ye don ye don min Ala yɛrɛ bɛna jigin ka na an ka nin diɲɛ kabakolo in na a bɛna waso Arafa sigibagaw la a bɛna waso ni Arafa sigibagaw ye kabakolo sigibagaw kan Ala bɛna f'u ye ko a ye filɛli kɛ n ka jɔnw na ninnu bɔyɔrɔ ka jan ninnu taamana farikolow sɛgɛnna kunsigiw ɲagasira poussière b'u la u bɔra diɲɛ fan bɛɛ diɲɛ continent 5 bɛɛ mɔgɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi diɲɛ continent 5 bɛɛ k'a daminɛ Europe Afrique Asie diɲɛ fan o fan ni diɲɛ sigiyɔrɔ dɔ de don a bɛɛ mɔgɔ dɔ bɛ yan dɔw bɔyɔrɔ ka jan dɔw ti yan sɔrɔ nɔgɔya la an ni dɔw ye hiji kɛ ɲɔgɔn fɛ salon a tigi ko ale bɔra jamana min na olu ka jamana pour que i ka se ka na yan i bɛ san 7 de kɛ aran na turu ma s'i ma i b'i ka hiji wari bɛɛ sara k'a ban k'i sigi ka san 7 kɔnɔ pour que i ka se ka na dɔw y'u ka wari sara yana san u ka turu ka s'u ma u fatura ale y'o don min kɛ ale bɔra o jamana de la ka taa fo Mali de la ka taa ka hiji billet tigɛ yen de ka na pour que a bɛ se ka yan sɔrɔ cogo san 7 i b'i ka wari sara k'a ban turu ma s'i ma i ka na yan mɔgɔ dɔw bɔyɔrɔ ka jan dɔw nali man nɔgɔ yan bɛ sɔrɔ dɔw fɛ cogo min a man nɔgɔ Ala b'a fɔ ko mɔgɔw bɛ yan u bɔra fan bɛɛ u nana u bɛ mun ɲini ne Ala ka hinɛ u bɛ siran mun ye n ka tasuma n ka lajaba mais ko ka sɔrɔ u ma ne Ala ka ɲangata ye u ma ne Ala ka tɔɔrɔ ye n ka masiba n ka balawu u m'o ye mais u jɔrɔlen don u bɛ ka siran o ɲɛ o la Alakira y'i kanto kisi nɛɛma bɛ kira belebeleba in ma a ko ale Alakira kisi b'ale ma ale kira ma don si ye walam yura yawmun aktharu atiqan minan nari min yawmi Arafa
ala kira ka kuma de ni a ko ale Mamadu ti don dɔn don min ala bina jɔnw kan hɔrɔnya ka bɔ jahanama ma ka tɛmɛ bi don kan sunkalo ye kan hɔrɔnyali kalo de k'a daminɛ tile 10 fɔlɔ kan hɔrɔnyali bɛ kɛ tile 10 filanan kan hɔrɔnyali bɛ kɛ tile 10 sabanan kan hɔrɔnyali bɛ kɛ mais bi arafa ala kira ko jɔn min bɛ kan hɔrɔnya ka bɔ jahanama ma bi k'i garanti e ti jeni ni e kisi ka bɔ tasuma ma ko ala t'o kɛ don si la don min jama ka ca ka bi don bɔ bi de ye arafa ye o la bi mɔgɔ kan k'i ka dɛsɛ yira ala la mɔgɔ kan k'i ka jɔnya yira ala la mɔgɔ kan k'i dama kasi bi bɛɛ man ka kɛ barolankolon ye an fɛ wallahi an bɔyɔrɔ ka jan o ma musaka ka ca o ma bi bɛɛ man ka kɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ ye an fɛ wallahi an bɔyɔrɔ ka jan o ma musaka ka ca o ma an ni hamiw nana ya o ka ca an kan falen do jurumuw la jurumu minnu b'an ni ala cɛ ani jurumu minnu b'an ni mɔgɔw cɛ hali an nalen yan an bɛ ka dɔw kɛ yan an kan falen nana n'a ye an nalen a yafa yɔrɔ fana na an bɛ k'a kɛ yen fana n'an ka dɛsɛ n'an ka hadamadenya ye n'an ka jɔnya ye o tuma na ala b'a yafa don min ala bɛ kan hɔrɔnyali kɛ don min dugawu bɛ jaabi don min ala ka hinɛ bɛ jigin don min n'an dɛsɛra k'an dama kasi ala la n'an dɛsɛra ka jɛ ka ala wele n'an kelen kelen dɛsɛra k'an ɲɛsin ala ma ka tila k'o kɛ kɔrɔfɔli la ka tila k'o bɛɛ kɛ sunɔgɔ la an nakun nafa bɛ dɔgɔya o la an badenw ni hadisa in minɛna ka bɔ ibnu mubarak la o y'a minɛ ka bɔ sufiyani sawri la o y'a minɛ ka bɔ zubair ibn aliyu la o y'a minɛ ka bɔ anas la ibnu malik radiyallahu anhu anas ibn malik ko ale ni ala kɛra jɔra bi ɲɔgɔnna don na ka bɛn juma ma ka bɛn bi don ɲɔgɔn ma n'o ye seliba kalo tile 9 ye ka tila ka bɛn juma ma ko ala kɛra ɲɛ b'a la mɔgɔw bɛ ka bɔrɔw kɛ a ɲɛ b'a la dɔw bɛ kuma wɛrɛw la dɔw ti dugawu la ka sɔrɔ ala kɛra kasira yan ka tila k'a fɔ ko yan ye ɲɛji bɔyɔrɔ de ala kɛra kasira alikaba la a tilala k'a fɔ ko yen ye ɲɛji bɔyɔrɔ ye mais arafa don kɛra ni mɔgɔ minnu nana a ye mɔgɔ dɔw ye a y'a ye u sɛbɛ donnen tɛ arafa ma u bɛ kɛnɛ min kan u t'a valeur dɔn u bɛ jɔ min na ala ɲɛkɔrɔ jɔ min u ka hiji bɛɛ sirila ale de la bi de mana ban a bɛ sabati k'a fɔ i nana maka ni bi fɔr'i kɔ ani i mana a bɛɛ ka kan ka tila ka dɔw ye o kɛnɛ kan kɔrɔfɔli la ka tila ka dɔw ye o kɛnɛ kan u sɛbɛ donnen tɛ ala wele ma fiyewu o yɔrɔ la ala kɛra ko bilali ma a ko mɔgɔw lada de n b'a fɛ ka kuma parce que kira ye min ye a ma bɛn a ma a y'a tɔɔrɔ a ye mɔgɔw ye cogo min na o ye cogo ma wasa n'o kun y'a wasa a kun b'a da de mais a ko bilali ma a ko an situ nas mɔgɔw lada de mɔgɔw lada de o yɔrɔ la bilali wulila k'i jɔ arafa nin kɛnɛ kelen kan yan bilali ko mɔgɔw ma ko ala kɛra ko bɛɛ k'a da de k'a b'a fɛ ka kuma ko a y'a da de ala kɛra b'a fɛ ka kuma a y'aw da de ala ka kira b'a fɛ ka kuma o yɔrɔ la tuma min na mɔgɔw y'u da de ala kira y'i jɔ o yɔrɔ la ko ya aw arafa jɔbagaw ani aw minnu filɛ nin lahɔrɔma yɔrɔ in na bi a k'a dɔn jibirila bɔra yan sisan el amin jibirila bɔra yan jibirila min ye ciden ye ani ala cɛ ala mago bɛ fɛn min na k'a fɔ an ye a bɛ min ci an ma a bɔra yan jibirila bɔra yan sisan ni kibaru nana kibaru min ye nisɔndiya kibaru ye kibaru min ye farifoni kibaru ye kibaru min ye kɔntan ani ɲagari kibaru ye bɛɛ natara kibaru in na jibirila bɔra yan san arafa bi donba in na a ye mun fɔ ala ye mun fɔ a ye sabu ale tɛ n'a yɛrɛ ma ale ti foyi kɛ ni ala ka yamaru tɛ o yɔrɔ la ala kira ko jibirila bɔra yan ko a ye ala ka foli di ne muhamadu ma a ko ala bɛ ne fo la a ye ala ka salamu di ne muhamadu ma a y'o kɛrɛnkɛrɛn n'a yɛrɛ ye a ye tɔw b'o kɔnɔ hali n'u b'o kɔnɔ a y'o kɛrɛnkɛrɛn n'a yɛrɛ ye ko ala ye a ka salamu di ne muhamadu ma ko a bɛ n fo ko kɔfɛ ko n k'a fɔ aw ye ko aw minnu jɔra yan ko ala yafara aw bɛɛ ma ko ala ko n k'o fɔ aw ye aw minnu ye nafolo jɛlenw ta ka bɔ jamanajanw na ka yɔrɔjanw taama ka na senw na ka na ɲaamɛ nagataralenw na ka tɔɔrɔ ni ɲɛni kɛ ka taama ka bɔ maka ka na mina ka tile mina ka tila ka bɔ mina ka n'i yɛrɛ ye arafa
i be degun ni tɔɔrɔ bɛɛ kɔnɔ i dusukun jɛlen don i ŋaniya ka ɲi i nana nafolo min na o jɛlen don ŋaniya ɲuman de b'i kɔnɔ ka ɲɛsin bɛɛ ma i bɛ hamini i yɛrɛ ye cogo min i bɛ hamini tɔw ye ten ko Ala ko k'a fɔ ye k'a yafara aw bɛɛ ma. An bɛ dugawu kɛ Buna Ala ka dayɔrɔ sumaya a bɔra ka baara minnu kɛ ya Rabi Ala ka a fara a ka mizan kan an bɔra ka hali a ja yiralen minnu kɛ Ala ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ baraji kɔtigɛ bali ye ka fara Buna ka baara ɲumanw kan an karamɔgɔ Seyida Sherif Usman Madani Hayidara Buna fatulen a ye dakurunya kelen fɔ o de kuma in bɛɛ b'o de kɔnɔ a ko Buna de ye Buna ye n'i ye san bɛɛ ban k'i bɛ nin kuma in walawala ka nin kuma in sharhu kɛ maa si se ka nin walawala ka se a dan na an b'a fɔ Buna de ye Buna ye a taarida don ɲuman na a kanubaga ani a karamɔgɔ kɛrɛfɛ n'o ye Seyid Muhammad al-Madani Hayidara ye an bɛ dugawu kɛ Buna ye an jigi b'a kan kuranɛ aya min b'a fɔ minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila cɛw bɛ mu'minunw na minnu ye layidu min ta Ala ye u y'a layidu dafa wallahi an bɛ se k'a seereya k'a fɔ ko Buna ye layidu min ta Ala ye a y'a ka layidu dafa Ala tun ye Buna ci an ma kana mission dɔ de la mission tun kuntagala ma jɛnya a y'a ka mission dafa a tagara an bɛ Alahu Taala deli Ala ka taacogo ɲuman di an yɛrɛ ma a taara k'an to siratigɛ jɛlen min kan ya Rabi Ala k'an sabati o siratigɛ in kan a taara ka layidu min to an n'a ni ɲɔgɔn cɛ an kana se ka layidu in bɔrɔtɔ a kɔfɛ Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa kɛ an ni a ye an tun ye min sɔrɔ k'a lase aw ma bi an ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen na jɛmukan min ni an y'a bonya bɛɛ ta k'a di an kanubaga ma ani an baarakɛɲɔgɔn Elhaji Buna Ɲang o de tun ye nin an bɛ Alahu Taala deli Ala ka jɛmukan nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Safani Marwa cɛ labayika an y'i laminɛ Ala labayika maqama Ibrahim labayika an y'i laminɛ Ala labayika wahijidenw b'a fɔ labayika an y'i laminɛ Ala